ne kan ka taa fɛn min kalan 100,000. Gawusu su kama ko i ye Gawusu tɔgɔ fɔ Gawusu kama karisa n'an ye kalan na wallahi billahi tallahi ni ala cɛ 1,000,000 k'i kunna i ka taa i taara ko ninnu k'i kalan i bɛ san kelen kɛ yen i bɛ munumunu i b'i jɔ i bɛ taa kana i bɛ na ni misi ye i bɛ na ni ɲɔgɔmɛ ye i bɛ munumunu i t'a sɔrɔ mais ko karisa Gawusu kanu bɛ e la e ye Gawusu tanu na dɛ na dalilu min b'i bolo ko alamina sharaha ala y'a dɔn dɔ d'anw ma anw bɛ se ka yirijala yɛlɛma ka kɛ yiri kɛnɛ na nin mina i ka nin fara i ta kan dɛ a ko cɛw ye kelen Gawusu su ye o kɛ ne ye wallahi halisa naluma sigilen don ko cɛw ye kelen a tula lamɛn ka yirijala yɛlɛma ka kɛ yiri kɛnɛ ye ko n'a minɛ i k'a fara i ta kan an m'a di dɔrɔn kama dɛ Gawusu kama Gawusu sara a mɛnna mais Gawusu kama ko nani minɛ ni i nana ko an k'i kalan na n'i ma 1,100,000 1,50,000 1,60,000 di an b'i kalan na bari n'i ye fɛn ye billahi tallahi wallahi dalilu bɛ ayatollah bolo wallahi a y'a sɔrɔ dalilu bɛ ne bolo mais n galena Qur'ana na Gawusu su kama ne kalanna dalilu la nin semaine na i bɛ mɔden 1,000 jɔ mɔden 1,000 k'u i kalan na a t'u bolo yɛrɛ kuma tɛ k'i kalan na k'o tɛ ko ne de bɛ dalilu d'aw ma a y'a hakili sigi a k'a partager ne de bɛ dalilu d'aw ma ne ayatollah mais ne de b'a f'i ye ko cɛ ka fisa cɛ ye wallahi ne tun bɛ to ka gunjɛ ka Gawusu fɔ Gawusu ye fɛn dɔ fɔ ne ye wallahi wallahi bi de a sabatira nin semaine in kɔnɔ n galena Qur'ana na Gawusu ko ne ma ko k'i kana pressé kana nata waati la wari b'a kun wari tɛ ne kun ne b'a jate k'u bɛ ka yɛlɛ an na de ja i bɛ fɛn o fɛn ɲini n'i ma pressé ala b'a d'i ma o don tilema ne disakun dɔ bɛ Gawusu k'a di yan ja ala ko non Gawusu tɛna d'i ma Gawusu bɛna d'i ma Gawusu bɛ sa mais Gawusu y'a di mɔgɔ minnu ma olu bɛna Gawusu kanu ka se niveau dɔ la olu bɛna d'i ma ja o bɛ ala ka latigɛ la wallahi o ka ca san 1000 yirika ye k'a sɔrɔ ne ni Gawusu si mana diɲɛ kɔnɔ billahi tallahi ayatollah ne de filɛ k'a fɔ ɲɔgɔn ka Gawusu su ka fisa mɔri 1,000 jɔlen ye min nana aw ye su in na ayatollah don n bɛ dugawu k'i a bɛ minɛ balimakɛ e min tulo bɛ ne na parce que ne yɛrɛ de bɛ ala wele billahi tallahi jinɛ ne tɛ jinɛ wele mago tɛ bɔrɛ jana kuma tɛ tanba ma ça fait i mago bɛ jinɛ ninnu na jinɛ kafiri n'a silamɛ a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ne de y'a fɔ ayatollah dalilu bɛ ne bolo n'i ko ko jinɛ kafiri ka jugu cogo o cogo wallahi billahi ne bɛ dalilu kɛ n ka sel tabi la k'a bila so kɔnɔ jinɛ tɛ don ni mori min ma d'a la i kan'a kɔrɔ i da min kɛ jinɛ tɔgɔ min na ko n'i y'u wele miniti 5 k'u bɛna billahi ne ni ayatollah ye sel tabi dilan k'a d'i ma n'u ser'i ma i kana daji tungu la ko n tɛ fila ye mais ne mago tɛ jinɛ na k'a wele u tɛ se ka se ne na k'u tɛ se ne na mais ne yɛrɛ de t'u wele parce que ne yɛrɛ da min yɛrɛ la ka tɛmɛ jinɛw kan ko jinɛ ni adamaden kɛra ɲɔgɔn na masa Solomani tile la jinɛkɛ ko yanni sɔgɔmada baro ka wuli adamaden ko e tɛ dɔn te la masa Solomani kunkolo suli de a y'a kunkolo suli yan'a k'a kɔrɔta a mago bɛ min na a y'a bila kɔrɔ adamaden de sera k'o kɛ adamaden y'o kɛ ne bɛ taa n gama jigin ko jinɛ ka n'i yɛrɛ nɛgɛ e ka manamana mɔgɔ dɛ ko n siribew ye an ka bololaminɛw de an bɛɛ ye fila ye koyi mais siribew ye an ka bololaminɛw de i bɛ taa sɔrɔ fɛnɛ siribekɛ dɔ de an kɛ dumuyalakaw u bɛna an da wuli ka bɔ dumuyalakaw de kan an bɛna daminɛ sisan awɔ Ibu halisa an bɛ taa ala dɔn ni maaɲumanya an bɛ taa kɔnɔ denmisɛnnin min sigilen filɛ i kɔrɔ billahi tallahi summa n kalena Qur'ana bonya na maa bɛ ala wele ka ala sɔrɔ maa bɛ garisɛgɛ ɲini ala fɛ k'a sɔrɔ ala ko ta tɛ ka ala sɔrɔ maa bɛ ala ɲini ka ala sɔrɔ ka kɛ waritigi ye k'a sɔrɔ ala ko ta tɛ k'a sɔrɔ boli tɛ jinɛ tɛ kɔmɔ tɛ foyi tɛ foyi dɔrɔku ko t'a la foyi t'a la ala yɛrɛ de b'i sɔn ala wele de b'o di jɔn ma bi mɔgɔ fila bɛɛ bɔra ne fɛ yan bɛɛ ka kuma laban ye mun ye
ko fo dɔw ko fo ka sɔnni kɛ ko sinon ko tɛna kɛ nafolotigi ye i y'a faamu ko tant que n'u ma nin fɛn in sɔn u ye fɛn dɔ tɔgɔ fɔ n t'o fɔ réseau kan parce que adamadenya don ko fo k'o fɛn in sɔn ko sinon ko tɛna kɛ u ka ɲinifɛn sɔrɔ n ko karisa ne bɛ fɛn kelen fɔ a b'a hakili to a la ne Ayatollah de b'a fɔ aw ye a kana k'aw kɔnɔ k'aw ɲɛ bɛ magicien minnu na internet kan TikTok kan Facebook kan n'u bɛ saki fa wari la ka to k'a yɛlɛma a bɛ jɔw y'u bolo a bɛ fɛnw kan a kana k'aw kɔnɔ walima télé la i y'a faamu ni télé ninnu lajɛ i bɛ jɔw y'u bolo u b'a sɔn u bɛ kɔcɔkɔcɔni kɛ kuma ni kelen saki bɛ fa wari la n ko a kana kɛ aw kɔnɔ k'o ye tiɲɛ de ye u tɛ min kalama théâtre bɔla dɔw de talen don tɔn dɔw mɔgɔw fɛ ka wari d'u ma olu bɛ film de dilan i n'a fɔ i bɛ Van Damme ni Rambo ninnu ka film lajɛ cogo min na olu bɛ dɔnni film de dilan wari de cɛlen don ka d'u ma u bɛ dɔnni film dilan e min m'a faamu sisan e ka wari halala min b'i bolo i ka wari caman min b'i bolo e yɛrɛ de b'o tiɲɛ ka t'o d'u ma u bɛ fara u ka wari kan nka e yɛrɛ ma se k'a faamu fiyewu e fɛ ko minnu filɛ k'a catiri bɔ ni kusiw filɛ u bolo ni portefeuille filɛ u bolo ni sac filɛ u bolo n'u y'a gosi a bɛ fa wari la e yɛrɛ fɛ k'olu de y'a kɛbaa ye Ayatollah de ko k'olu t'a kɛbaa ye olu ye a catiri bɔlaw de ye ka publicité kɛ mun kosɔn mɔgɔw bɛ se ka na don u ka jan kɔnɔ e yɛrɛ ka halala wari in dɛ i b'a cɛ k'a kɛ saki de kɔnɔ ka taa d'u ma bilahi talahi a tɛ sɔrɔ parce que ala ye fana ye dɔnni dɔ d'u ma ni e ka wari dilen kɔ ni ŋana u b'i ku tigɛ parce que maa min ci ka se o satana ko tɛ yan satana ka ko bɛɛ ten n'i kɔni taara i yɛrɛ di satana ma ka do bamananw b'a fɔ ten ko do kɔmɔnɔ bɛ bɔ kɔmɔnɔ tɛ dɛ ni ko i bɛ bɔ o b'i fa de o mana o ko ninnu de bɛ ten o la mɔgɔ caman de bɛ yen olu fɛ ko u bɛ wari minnu ye dɔnnikɛla ninnu bolo u b'a payi ta i y'a faamu walima ka fɛn dɔw fɔ ka wari sɛri a b'o kɔnɔ k'o ye tiɲɛ de ye la o ye mɔgɔ dɔw de talen ye komi théâtre i bɛ théâtre bɔ cogo min na ka fɛn dɔ publicité kɛ bilahi o de don nka n'e m'o faamu dɔrɔn e fɛ k'o de bɛ ka wari di ma n ko sɔnni tɛ wari di maa ma n y'a fɔ n balimakɛ ɲɛna n ko n balimakɛ bɛ kuma kelen f'i ye i b'a to i hakilila la Ayatollah de b'a f'i ye a k'a dɔn mɔgɔ bɛ kɛ bolitigi ye mɛ a b'a sɔrɔ dalilu dɔ b'a bolo i ma yiri dɔ dɔɔni walima laturu dɔ dɔɔni a bɛ baara kɛ n'o ye nka jamana min tɔgɔ ye ko Mali bolitigiw bɛ wari bɛ minnu kunna mɛ jamana min tɔgɔ ye ko Mali n ko n'a y'a sɔrɔ bolisɔn k'i bɛna taa bolisɔn ko de bɛ wari di ma walima jinɛsɔn de bɛ wari di ma jinɛtigi tɛ Mali la bolitigi tɛ Mali la ko n mago jɔra $1,200,000 la sini k'a bɛ sɔrɔ i kunna a tɛ a bilahi talahi a tɛ $1,200,000 200 millions francs CFA ko nin ka baara yɛrɛ ye jinɛsɔn de a bɛ jinɛw de sɔn walima nin ka baara yɛrɛ de ye boli yɛrɛ sɔnni i y'a faamu wa ko o de bɛ o wari s'a ma ne mago bɛ 200 millions la sini n b'a bɔ n kunna a tɛ n ko mɛ n bɛna min f'i ye i bɛ ala wele 200 millions tɛ dɛ ne ye ka n da don karamɔgɔkɛ min na nin Gawusu Ginjo Alimami ka Gawusu Gawusu b'a fɔ an ye don min na ko ale bɛ fa bɛ sa don min na Alimami bɛ sa don min na 2013 o y'a sɔrɔ Alimami bɛ faatu k'a sɔrɔ miliyari 11 de b'ale ka compte la nafolo valeur tɛ mobiliw ni usines ni dasidɔnw dɛ parce que mɔgɔ bɛ yɔrɔ dɔ de la n bɛna o de f'i ɲɛna u kuma dɔ fɔ nkalon tɛ dɛ ko Mali wari ye moriw ta ye bilahi talahi Mali yɛrɛ wari moriw de ta don mais ko jɛ ka ɲi sagala ba ye wallahi i y'a faamu wa mori ne bɛ carré société dɔ yan carré société a carré n'a caya a bɛɛ ye morikɛ kelen ta ye mais a bɛ ka mɔgɔ wɛrɛ bila a kunna parce que n'ale yɛrɛ bilala a kunna dɔrɔn a man ɲi o t'ale ka domaine ye mɔgɔ minnu b'o domaine dɔn a b'olu ta k'olu bila a kunna Gawusu ka nafoloko la Gawusu ninnu ma kɛ nafolo fɛ i n'a fɔ diɲɛ b'a faamu cogo o tɛ quoi mais Gawusu ko don dɔ la a bɛ baro la a ko kana sɔn karamɔgɔ ka se t'u ye i siso ka kɛ sisokolon ye ni min cogo dɔ don dɔ la i bɛ kɛ hasidi ye parce que n'i taara mɔgɔ dɔ fɛ yen don min na mɔgɔ min siyɔrɔ ka ɲi ta ye n'a ye ko dɔ kɛ dɔrɔn i ni bɛ tiɲɛ i bɛna o k'a wasori la a ko walahi Alimami sara k'a sɔrɔ miliyari 11 b'ale ka compte la ni Alimami b'a dɔn a b'ale bɔ yen a b'a fɔ k'ale ka bɔ yen a ko mais walahi ala ye hakili di ale ma walahi wari tɛ se k'u mara bilen
o gawsu o don gawsu ko ne ma ko cɛ sabali taa dɔɔni dɔɔni kalan kɛ ala bato siran ala ɲɛ i bɛ min nɔfɛ a bɛ sɔrɔ ne ma min nɔfɛ m'a fɔ a ma fɛn di ne ma dɛ mais ne tun bɛ min nɔfɛ ale tilela m'a sɔrɔ mais ala ko hali ni cɛ in sara i b'a sɔrɔ dɔ de ye ne wele ko Ginjo alimami ka gawsu kama n taara ka so kɔnɔ n y'a sɔrɔ gawsu n yɛrɛ y'a dɔn gawsu kanuba don n taara sɔrɔ gawsu fotoba dilanna k'a bila i n'a fɔ Hayidara fotoba ni Segu Burama fotoba filɛ ne ka so kɔnɔ cogo min na dɛ n y'a sɔrɔ gawsu fotoba dilanmɛ vitiri kɔnɔ k'a bila ten a ka salon kɔrɔ a ko Ayatollah a ko dɔnni kuma man ca a ko papiye ni bigi b'i kun wa n ko ne ye geribu ye anw n'o bi yaala a ko papiye ni bigi kɔrɔ ye i kana se ka ɲinɛ a kɔ ye a ko ɲɔtɛ dɔnni tɛ sɛbɛnni ye a ko dalu min bolo ala mina sharaha a ko n galena ala la ne yɛrɛ dara a la ko wallahi billahi e yɛrɛ de a dɔnni b'i la a ko ala y'o dɔnni wa i b'a dɔn ko fɛn min ye kabako ya Ibo jɔn ala ye kara ye ne ni Kur'ana cɛ mɔgɔ min ye nin dɔnni di ne ma billahi tallahi n'i taara ni miliyɔn 100 ye k'u k'a d'i ma u b'i munumunu mais fonctionnaire de don fonctionnaire karamɔgɔ tɛ dɛ la ilaha illa a bɛ Mali ministère de kɔnɔ a bɛɛ ni Kur'ana cɛ mais han wallahi billahi n y'a sɔrɔ dalilu dɔ b'a bolo i bɛ mɔri 1000 jɔ mɔri 1000 n'i y'a sɔrɔ maa 3 bolo o y'a cayalen Gawusu ninnu y'olu labila de Gawusu tun tɛ mɔri nafigi ye sa mɔri min bɛ taa sira wahabiyaw ɲɛ kuma dɔ ye senkelenni ye mɔriya ye kuma dɔ ye senkelenni ye wahabiya ye o tɛ Gawusu ninnu ye o ala yɛrɛ de ye Gawusu ninnu sɔn parce que alimami ye ala wele ka ala wele ka ala wele fo ala yɛrɛ ko zɔnna ala ko zɔnna don min na o sɔn dɛ ala ko n y'o dɔnni bila Gawusu la a bonya n'a karama bɛɛ lajɛlen n y'a ta k'a di kɔla ma kɔla de bɛ bi ko in bɛɛ lajɛlen bonya n'a karama taara k'a d'a ma billahi e siginda nin yɔrɔ ni ne sigilen don ma jigin i la dɛ parce que i bɛ ka n laminɛ fɛn min bɛ ni Kur'ana cɛ wallahi ne karamɔgɔ a sigilen fauteuil kan ne sigilen a k'a bɛ ala ka n da m'a kɛ mais Ginjo alimami ka kɔ la min bɛ wele ko kɔ la a bɛ da ma sa dɛ kɔ la fura dama ka kɔ la o t'a a karamɔgɔ ye dɛ a kɔrɔkɛ tellement que a bɛ Gawusu bonya ka Gawusu ye chaise kan mana chaise kan ka kɔ la sigilen sɔrɔ mana chaise kan i kun t'o ye diɲɛ kɔnɔ o tɛ karamɔgɔya dɔrɔn ye dɛ o ye fo ka taa se a kɔrɔkɛ ma parce que a bɛ ka kɔrɔkɛ ni minɛ a karamɔgɔ ye ni Gawusu sigilen don fauteuil kan kɔ la n'a ka maabaya n'a ka jama mana na Gawusu fɔ a b'i bugu duguma buga ye mais ala ko Gawusu ka bonya alimami ka bonya u ka laɲini n y'a cɛ k'a di kɔ la ma mun tiɲɛna foyi ma tiɲɛ ala ye Gawusu sɔn den caman na den b'a bolo a ka isu bɛ yen dɔnni b'a la nafolo b'a u ma bonya u y'u k'u bina kɛ bonya a ye bonya ɲini a ye barika ɲini billahi tallahi min bɛ dɔnnibaw tɛmɛ ɲɔgɔn kan barika don ɲɔ tɛ i b'a dɔn n'i yɛrɛ réseau kan bi ka dɔnni kuma lajɛ fo i bɛ ne ka tigɛ dɔnni na mais barika t'u la a ye barika ɲini i y'a faamu o Gawusu ala jɔn kun don a kun bɛ ala wele a ko don dɔ la a ko kɔlɔsi b'a bolo kɔlɔsi mankani an dala juma na juma jiginna a ko wallahi duniya garisɛgɛ ni foyi tɛ yɔrɔ olu tun bɛ kuma filakan ni kɔrɔbɔrɔkan a b'o kɛ a ko duniya garisɛgɛ ni foyi tɛ a ko ala sɔnna ala ye dalilu di ne ma ne fa ye n kalan ala a ko adamaden min bɛɛ d'a ma la ko adamaden min mako sara suko ani dugusajɛ cɛ tile 7 diɲɛ bɛɛ ka kabakoya la a ka setigiya la ko ala y'o dɔn di ne Gawusu ma a ko nka kana perese n'a ye fɛn fɛn fɔ n ye a b'a fɔ ko kana perese taa dɔɔni dɔɔni adamaden ma se min ma n'i ko k'i b'o kɛ i bɛ fili i y'a faamu ala ko karamɔgɔkɛ taa dɔɔni dɔɔni ne taara dɔɔni dɔɔni n ye n ka waazuliw kɛ n bɛ n ka fɛnw kɛ ne mago bɛ Gawusu min na Gawusu bolo ne m'a bɛɛ sɔrɔ Gawusu sara ne bɛ dugawu kɛ Gawusu ye bi su in na n bɛ dugawu k'a ye fɛn min ka alikuranɛ don Ginjo alimami ka Gawusu ne bɛ dugawu k'a ye bi su in na n kun b'a k'a ye ka kɔrɔ mais n b'a k'a ye bi su in na Gawusu su ka fisa mɔri 1000 jɔlen ye Gawusu su kama ne ye dalilu sɔrɔ ala mina sharaha la kabi ala ka n da n ma deli k'a ɲɔgɔnna sɔrɔ Mali kɔnɔ fɔlɔ n m'a fɔ n ma deli k'a ɲɔgɔnna sɔrɔ dɛ n b'a fɔ k'a d'a kan ne ma deli k'a ɲɔgɔnna sɔrɔ Mali kɔnɔ fɔlɔ Gawusu su kama ne y'o sɔrɔ ko cɛw ye kelen ye billahi cɛw tɛ kelen hali cɛ dɔ sunɔgɔ k'a bɛ dɔ tɔɔrɔ cɛ dɔ ka lɔgɔma n'i y'a fara i kun i kunkolo bɛ sɔgɔ cɛw tɛ kelen
ko ayatullah gawsu kama nyeningi alhamdulillah wara nyambe alhamdulillah almam tarawle ga numéro ne akanga ye téléphone mi ngona mandala ko luti barala de nangan laje Facebook téléphone ya bisonga yode kono ali abia almam tarawle ga maltel bia 60 attends mi duguma afamna okuye almami ka gawsu kala wele kala soro ni bi ziyara minunge ziyara ami ziyara minunge ni tara malla ziyara bakilina ziyara bakili ashite kibi ala wele ko mi dunyal mo ka ziyara tabo hal shini ubo chugala parce que angana nyone ke mali ziyara ko to ke me femi ne kon ne ndeti ndatola mada ziyara ko to ke me balo nyini sira aywa bon no kondo dron ati ay non kulubali non kulubali non travel bon ati ni ngono non dume barala aya abi doyne kono barala wala fongat la ñote sorati ko talas na jël nga dum senu ta moto ta dro yani yenje ko baywa moto ta agata no fe abana moto ta igata la kan beso am la kira ko sallallahu alaihi wasallam afamna ni sira nunga ziyara la bi fatiya ta kinya da salo fo ka nege bila nga ziyara to de keme foli makiri karaw projet fion te ziyara billahi tallahi te ziyara parti défend et on de walju karsa bonawe on de tijaniya we on de kadriya we on de ba donda on de ba bota on de ni o ye ziyara wa ziyara dabara ko silama wa ta bo nyoy na tara bo nyoy abi nyon ndikimine abi qur'ane kala ala ka kuma kan abi dalalu kala ka soli ke kiraka abi wazulu ke ka nyon wazu ngatige